والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. أمبالما السلام ومغفوك أو بركة ماو من يبانا نفتي جبراني كامل بلا جلين فوق بلا جلين بركة كدوك السلام بلا جلين على هيجي على نغيا ani silamɛ bɛɛ lajɛlen nafolo sira kan kɛnɛya sira kan ani sira jɛlen yɛrɛ ani sira nɔgɔma o sira kan an b'o ɲini Alahu subhanahu wa ta'ala fɛ. minnu fana ye hiji kɛ an b'a ɲini Ala fɛ i mura fana n'u hakili b'o la Ala k'o fana musaka Ala k'a nɔgɔya an n'u bɛɛ lajɛlen. a silamɛw bi jumadonya in na an b'an ka émission kan émission n'an b'a fɔ a ma ko madrasatu wikalatu nurul huda ko nurul huda o madara o ka kalanbulon in bɛna boli ka se ka hiji cogoya ko de fɔ alisilamɛw ye. maa min b'a fɛ ka taa hiji walima i b'a fɛ k'i ka maa bila ka taa hiji a kan ka labɛn jumɛn de sabati yanni magan t'a cɛ. a kan ka ayiwa fɛn jumɛn ni fɛn jumɛn de dɔn yanni magan t'a cɛ. o kuma émission in a bɛ boli o de kan. émission in a daminɛ la an ye ladilikan caman fɔ alisilamɛw ye an da sera tawhidu ma n'o ye ala kelebanciya ye ko walanwala alisilamɛw ye maa min n'i b'a fɛ ka taa magan o kuma i kan k'i jija ka Alahu subhanahu wa ta'ala ka kelebanciya k'o sabati ka Alahu subhanahu wa ta'ala de bila fɛn bɛɛ lajɛlen sanfɛ. i n'a fɔ Alahu subhanahu wa ta'ala b'a fɔ wa minhum man yaqulu rabbana atina fi dunya فما له في الآخرة من خلاق ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب. أقول ما كان تعالى ولا ما وبين أولو ترى ما كان أولو بيجين درون ينيني الله سبحانه وتعالى في على كوكا بيجين دوما من يرتو الآخرة. أقول ما وفنا بين أولو ترى ما كان وبعفلا بيجين على في o de duwawu dafalen o de ŋaniya sabatilen Ala ka diɲɛ hɛrɛ d'i ma ka lahara fana hɛrɛ d'i ma Ala k'i kisi ka bɔ tasuma tɔɔrɔ ma. a ko o tigilamɔgɔw olu de b'u ka sara sɔrɔ Alahu subhanahu wa ta'ala bolo. o kuma a ye tawhidu a y'o de bila fɛn bɛɛ lajɛlen kan. an ka ladilikan filanan an da sera ŋaniya fana ma parce que silamɛya baara o baara a si tɛ taa ŋaniya kɔ. Ala kira ko ten sallallahu alaihi wasallam a ka hadisa jɛlen na ko innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. a ko baara bɛɛ lajɛlen a bɛ minɛ Alahu subhanahu wa ta'ala fɛ ni ŋaniya de ye. a ko foyi tɛ adamaden ye f'i min ŋaniya. o kuma n'a ye hiji n'a y'a ŋaniya o ye silamɛya baara o y'a belebele dɔ ye. an ka ladilikan sabanan an kumana tuubi fɛnɛ kan. hijiden kan ka tuubi ka bɔ a ka jogojuguyaw la. hijiden kan ka tuubi ka bɔ ala kotaw la. hijiden kan ka tuubi ngalontigɛw olu n'a ɲɔgɔnnaw haramu nafolo jɛnɛyaw maakɔrɔfɔw. hijiden kan k'i yɔrɔma janya nin bɛɛ lajɛlen na ni sigiɲɔgɔn juguya sigiɲɔgɔn tɔɔrɔya. hijiden yanni ka taa magan i kan k'i ko k'i jɛ ka nin dulokiba nɔgɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen k'a sama ka bɔ i kana ka tuubi ka taa Alahu subhanahu wa ta'ala ma tawbatan nasuha jɛlenya ka tuubi la. an ka ladilikan fana an da sera ala ɲɛsiranya fana ma parce que Alahu subhanahu wa ta'ala b'a fɔ an ye hijidenw a ko tazawwadu fa inna khayra zadi attaqwa. n'i bɛ taa magan k'i ka surafana ta a ko surafana la sɔn hɛrɛ ma a ko de ye ala ɲɛsiranya ye. o kuma hijiden ni nin baara ninnu ka kan i ni ala kelebanciya ka kan i ni ŋaniya jɛlen ka kan i ni tuubi ka kan hijiden ni ala ɲɛsiranya fana ka kan. an ka ladilikan kɔnɔna la n'o kɛra émission tɛmɛnen n'o ye juma tɛmɛnen ye an da sera ayiwa i bɛ taa hiji i bɛ taa ni nafolo min ye walima i bɛ maa bila ka taa hiji i bɛna a bila ka taa maka ni nafolo min ye a ka sɔrɔ nafolo jɛlen ye a ka sɔrɔ e min bɛna taa walima i bɛna maa min bila ka taa e bɛna bila ka taa ni nafolo min ye nafolo in ka sɔrɔ e wɔsi don nafolo in ka kɛ nafolo saniyalen nafolo in ka kɛ halala fana ye. o de fana b'a to hiji a bɛ minɛ. n'o tɛ n'i taara maka n'i ma taa ni nafolo jɛlen ye n'i ma taa ni halala ye n'i ko labbayika allahumma labbayika
melekaw be jaabi u b'a fɔ la labbaika wala sa'dika karisa an t'i laminɛ wa ala t'i kunaja a ko bi jumadon in na an da bɛna se min ma n'o y'an ka ladilikan n'o y'a duurunan ye o de ye Isa'u bi malihi i bɛna taa ayiwa magan ni nafolo min ye i ka nafolo in i ka wasiyali kɛ n'a ye min y'i ta ye a la i k'o dɔn juru min fana b'i la i k'o fana dɔn a ko Isa'u bi malihi wa ma alayhi min al-huquqi wa kitabatuha i k'i ka nafolo i ka hakɛ dɔn ni halala ye nin de ye juru min bɛ na o ye nin de ye hakɛ minnu b'i la i k'o fana dɔn yanni i ka taa maga i k'a bɛɛ lajɛlen sɛbɛn k'a bila yanni i ka taa maga i k'i ka wasiya kɛ wasiya ye jumɛn ye ayiwa e yɛrɛ ka lahalaya ye min ye i ka ɲɛnamaya kɔnɔ i k'o wasiya kɛ k'o bila n'o ye nafolo ye a ko fa yaktubu ma lahu min ad-duyuni wa ma alayhi minha o kɔrɔ de n'i bɛna taa magan sisan juru min b'i kan na i kan k'o sɛbɛn k'o bila n'i ye min sara n'i ma se ka min sara i b'o kɛ wasiya ye k'a sɛbɛn k'a bila ne tatɔla filɛ nin magan ayiwa karisa de ka juru bɛ na a ka nin wari hakɛ in de bɛ na i b'a sɛbɛn k'a bila o mɔgɔ min fɛnɛ ka juru b'i la n'i bɛna taa magan fɛnɛ i bɛ se a jurumantigi fɛnɛ ma i b'i yɛrɛ jɛya ye karisa ala ko nin ye kɔrɔnfɛta ala nɔgɔya ne ma ala ye magan ta nɔgɔya ne ma mɛ e ka juru bɛ ne la mɛ i bɛ dugawu kɛ n ye n'ala ye ɲuman ta k'a ɲuman segin a ko n b'i ka juru n b'a sara ayiwa ni n taara yɛrɛ ni ala ka latigɛ bolila n kan o tuma n y'a sɛbɛn k'a bila n tiɲɛtabaw fɛnɛ n y'a sɛbɛn k'a d'u ma karisa u b'i ka juru sara i ye parce que dɔw b'a fɔ k'i man ka taa magan ko k'a sɔrɔ juru b'i la i bɛ taa magan k'a sɔrɔ juru b'i la parce que kuma dɔ la e bɛ min bɛ taa magan a bɛ se ka kɛ i bɛ t'i ka ayiwa nafolo de la e bɛna taa farida de b'i kan na walima mɔgɔ de y'e bila sisan ka biye tigɛ ye karisa min bila ka taa magan mɛ e yɛrɛ ka nafolo ɲininen tɛ o tuma o jurumantigi minnu ka juru b'i la n'u nana mɛn sisan ko karisa bɛna taa magan olu dun ka juru b'i la u bɛna bila i kɔrɔfɔli la u bɛna bila i lebuli la yan'u ka jurumu sɔrɔ i sababu la i bɛ wuli ka so tigilamɔgɔ ma i b'a fɔ karisa ala kɔni ye kɔrɔnfɛta nɔgɔya ne ma mɛ ne yɛrɛ a wari ma bɔ ne yɛrɛ kun dɛ n balimakɛ walima n balimakɛ n den walima n denmuso walima n burankɛ o dɔ de ko k'a bɛ n bila ka taa magan o tuma i ka juru min bɛ na nin hakɛ in de don hakili b'a la i bɛ dugawu kɛ n ye n'ala ye ɲuman ta ni n seginna n bɛna i ka juru sara karisa ni ala ye n ka kalifa yɛrɛ fɛnɛ minɛ na n ye juru in sɛbɛn k'a bila a bɛ n tiɲɛtabaw bolo o b'a sɛbɛn i ye o tuma n'i ye nin sariya in labato i bɛ se ka taa magan mɛ k'a fɔ mɔgɔ tɛ se ka taa magan ni juru ye mɔgɔ i bɛ taa ni magan ye ni juru ye ni juru min sarali se b'i ye i b'o sara ni juru min sarali se t'i ye i bɛ se a jurumantigiw ma i bɛ t'i yɛrɛ jɛya u ye ka wasiya kɛ ka sɛbɛnni kɛ k'a bila ala k'an bɛɛ sababa ma li'anna man mata wa alayhi daynun tahabbisu ruhahu walau kana shahidan ayiwa adamadenw f'an ka fɛn dɔ de faamuya mɔgɔ mɔgɔ n'i sara ka juru to i la n'u taar'i bila i kaburu kɔnɔ ala bɛ mɛlɛkɛw bila u b'i su don kaso la fo mɔgɔw k'o yɔrɔ faamu hiji t'o la maganta t'o la magantabaliya t'o la adamaden kɔni n'a fatura a y'a jija fɔlɔfɔlɔ a ka juru a k'olu sara hali n'i kɛra seyidi su de ye n'i kɔni sara ni juru de b'i la k'u b'i nin don kaso la o de hadisa jɛlen filɛ nin ye alakira ka kumakan na sallallahu alaihi wasallama kuma li an yakdi dinahu o kuma i nin bɛ don kaso la fo juru in ka taa sara ni ala y'a sarali nɔgɔya i denw ma o kuma o b'i ka juru sara n'o kɛra i nin bɛ bɔ kaso la wa ana rasulillah sallallahu alaihi wasallama qala ما حق امرئ مسلم له شيء يريد أن يواسي فيه يبيت الليلتين إلا ووصيته مكتوبة عنده متفق عليه أنا كربان كمانا نبي محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أكو أدم الدين إيجا حكي يمويه إيركان أكو مامي ني إسلامي n'i ye muminin dafale i kana su kelen kɛ i kana su fila kɛ fiyewu f'i k'i ka wasiya sɛbɛn fo k'a sɔrɔ i ka wasiya sɛbɛnnen don i bolo ni n sara ayiwa n ka nafolo kan ka kɛ tan a ye nin di karisa ma a ye nin don in sira in fɛ karisa ka juru min bɛ na
nyere ka nin juru in bɛ karisa la fo de ma ko wasiya alakira de ko te sallallahu alaihi wasallam ko adamaden silamɛ dafalen i man ka sɔn fiyewu nin ye hakɛ de ye hakɛ min n'a wajibiyalen don i kan i b'i jija su kelen walima su fila kuma o kuma i k'i ka wasiya sɛbɛn n'i y'a kɛ ayiwa ni saya m'i sɔrɔ o wagati la i bɛ tila ka segin a kan tuguni ni hadisa min ye bɛn kɛra a kan zada ahmad qala abdullah bun umar fama bitu leilatan munzu samituha illa wa wasiyati indi maktuba kuma mina ni alakira ye ni hadisa in fɔ kisi nɛma b'a ye a ko abdullahi bun umar ne seydina umar denkɛ ye ale ko kabini ale alakira ka ni hadisa in mɛn a ko susi ma tɛmɛ ale abdullahi kan fo k'a sɔrɔ ale ka wasiya sɛbɛnnen don a bolo fo k'a sɔrɔ ale ka wasiya kabini ale ye hadisa in mɛn alakira da don min na sallallahu alaihi wasallama k'a fɔ muminin dafalen i ka hakɛ dɔ ye jumɛn ye su kelen walima su fila ni i sara i ka nafolo kan ka kɛ cogoya min na i t'a bɛ maa min na maa min t'a b'i la fo k'a sɔrɔ i y'a sɛbɛn ka bila o kuma abdullahi ibn umar ko kabini ale ye nin kuma in mɛn a ko su kelen si ma tɛmɛ ale kan f'i k'a sɔrɔ ale ka wasiya a sɛbɛnnen don k'a bila a kan o silamɛ o ye adamaden yɛrɛ n'i tɛna taa magan yɛrɛ o kuma ni e mɔgɔ min bɛna taa magan o kuma e kan k'i ka wasiya sɛbɛn k'a bila karisa ka juru bɛ na n yɛrɛ ka juru bɛ karisa la i bɛ se ka juru misɛnnin minnu sara hakɛni minnu b'i la i bɛ se k'olu minnu wuli ka bɔ i la i b'olu wuli n'i fanga ma se min na i komi bi hijiden caman de bɛ yen olu ka hiji sababuyaw de don ni hijiden yɛrɛ ta k'a lajɛ bi mali la maa kɛmɛ o maa kɛmɛ i b'a sɔrɔ mɔgɔ 60 walima mɔgɔ 70 o bɛɛ ye mɔgɔw ka mɔgɔ bilalen de ye ka taa Maka o kuma n'o condation ninnu y'i sɔrɔ e dun i ka hijita wari ma bɔ i yɛrɛ kun mɔgɔ de kɛra sababu ye a bɛ ne bila ka taa Maka juru dun bɛ e la mɔgɔw ka hakɛ caman b'i la i yɛrɛ b'a lajɛ n'i bɛ se ka mɔgɔw ka hakɛ min sara i bɛ se ka juru minnu sara i b'olu sara i tɛ se ka minnu sara a bɛ fɔ de ma ko wasiya i b'olu sɛbɛn k'o bila ye maa min fana n'i b'a fɛ ka maa fana bila ka taa Maka i fana b'i jija k'i ka hakɛ tɔ dafa n'i sera ka hijita wari d'a ma k'a ka agent de poche fana d'a ma i b'a ɲininka ayiwa karisa a ka denbaya ka musaka ye min i kan k'o fana ɲini k'o bila a ye i tila k'a ɲininka fana ni musakaw ma bonya karisa jɔn de ka juru b'i la n'i y'a dɔn juru minnu b'a la i bɛ se ka juru minnu fana sara i b'i baraji dafa i b'o juru sara a ye o kuma n'i tɛ se ka minnu fana sara ayiwa o tɛ wajibi y'i kan ayiwa sariya b'i yafa i ma ne tɛ kuma dɔ la maa dɔw bɛ taa Maka o kɔnɔ gannen bɛ taa ayiwa o kɔnɔ gannen bɛ segin parce que karisa ye billet tigɛ ka di ne ma karisa ko k'a bɛ ne bila ka taa Maka mais ale yɛrɛ ka denbaya musaka o ma d'ale ma agent de poche yɛrɛ o ma d'ale ma i b'o mɔgɔ dɔw ye olu caman bɛ taa Maka o bɛ taa deliliw kɛ u bɛ taa siri maaw la o bɛ taa kɛ doni de ye ayiwa maaw kun bon hijida dun la a bɛ hiji baraji tiɲɛ e ka taa Maka e ka taa kɛ delili ye walima e ka taa Maka e ka taa kɛ doni ye mɔgɔw kun i y'a faamu ka mɔgɔw degun n'o kɛra dɔrɔn i kan ka baraji min sɔrɔ hiji la ayiwa i t'a sɔrɔ a la o kuma o de la makanta Allah subhanahu wa ta'ala y'a fɔ a ko wa hajjul bayti liman istata'a ilayhi sabilan a ko makanta de wajibilen don maa de kan Allah y'a se di maa min ma o de la n'i sera makankaw fɛ yen k'i ye hijiden olu t'i jate fantan ye dɛ olu b'a fɔ maa o maa sera ka bɔ a faso la ka na hiji kɛ i b'a sɔrɔ se b'a bɛɛ ye o de la makankaw tɛ hinɛ maa la o tɛ hinɛ hijiden na dɛ o tɛ hinɛ hijiden na parce que olu bolo n'i y'a ye i sera ka bɔ i faso la ka taa Maka a se de b'i ye o kuma maa min fana n'i bɛ taa Maka i b'i jija ka nin sariti ninnu bɛɛ lajɛlen dafa i kana siri maa la i kana kɛ doni ye maa kun i kana taa delili fana kɛ parce que i taara Ala bato de la n'o tɛ n'i taara kɛ delili i bɛ maa minnu deli i ka hiji baraji bɛɛ lajɛlen Ala b'a tila olu ni ɲɔgɔn cɛ Alakira ka hadisa fana bɛ sallallahu alaihi wasallam a ko ni Allah subhanahu wa ta'ala ma makanta se di maa min ma a k'i kana maaw deli ka yala karisa 20 di yan o de bɛ ne ka hijija jɛ karisa 10 b'a jɛ karisa 30 b'a jɛ ayiwa karisa agent poche de tɛ ne kun k'o waliw fara ɲɔgɔn kan ka taa Maka Alakira ko ni mɔgɔ min ka hiji ta kɛra o hijida nation ye o kuma i ka hiji a ma minɛ dɛ i ka hiji u b'a fɔ a ma ko hiji min don ghayru mabrurun mardudun i ka hiji seginen don a kana makanta kɛ
ina fo ayo fadinya akana maganta ke karsa tara fo ne yɛrɛ fɛnɛ ka taa ne sinamuso tara ne yɛrɛ bi taa ayiwa ne fadenkɛ tara ne yɛrɛ fɛnɛ bi taa magan an ka dugulamɔgɔ karisa tara o kuma ne yɛrɛ fɛnɛ bi taa ka maganta k'i yɛrɛ ma wajibi ye fo ka taa don kow la ko minnu tɛ bɛn sariya la fo ka taa wari ɲini siratigɛw kan minnu ye haramu siraw ye nin si ma ɲini mɔgɔ si fɛ maa bi don alijinɛ kɔnɔ k'a sɔrɔ i ma hiji yɛrɛ maa bi don alijinɛ kɔnɔ k'a sɔrɔ i ma hiji ala sɔnna ta ala bɛ maa ka ala bato minɛ i ni ala cɛ bɛ se ka surunya k'a sɔrɔ i ɲɛ ma da ayiwa magan yɛrɛ fɛnɛ ka alisilama ala k'a faamuya d'a ma kuma a b'a hakili to nin yɔrɔ ninnu na ni maa min bɛ taa magan an bɛ wasuya ko de la i b'i jija maaw ka hakɛ min b'i la i yɛrɛ ka hakɛ min bɛ maaw la maaw ka juru min b'i la i yɛrɛ ka juru min bɛ maaw la i y'a faamu i bɛ se ka minnu sara i b'olu sara i tɛ se ka minnu sara i b'a kɛ wasiya ye k'a bila i ka nafolo yɛrɛ fɛnɛ ayiwa ni n tɛ yen don min na a ye nin di karisa ma nin denw ka tiɲɛ ye nin denw ka tiɲɛ ye a fɔ o de ma ko wasiya ni mɔgɔ min ta magan i kan k'i jija k'o bɛɛ lajɛlen dilan k'o bila ala k'an bɛɛ sababa ma wa fil qur'ani ayatun atwalu min ayil qur'ani wa hiya ayatu dayni asilamɛw a y'a hakili to juru la juru ka gɛlɛn dɛ hadamaden ni ni juru sara baara b'i bolo dɛ ni ni juru sara baara de b'i bolo parce que kuranɛ aya 600 ani aya 600 ani aya 60 ani aya 6 de bɛ kuranɛ kɔnɔ aya 600 ni 600 ni 60 la aya min ka jan ka tɛmɛ kuranɛ aya bɛɛ lajɛlen kan o de ye juru aya ye Allah subhanahu wa ta'ala kumana juru kan juru min na adamaden b'a ta o aya in de ka jan ka tɛmɛ kuranɛ aya bɛɛ lajɛlen kan u b'a fɔ a ma ko ayatu dini i n'a fɔ Allah subhanahu wa ta'ala b'a fɔ ko ya ayyuhallazina amanu iza tadayantum bidinin ila ajalin musamma faktubu wal yaktubu bainakum katibun bil adli ila al aya on aya ni ka janga teme qur'an aya bela jelinga ala ko ako aw mo munu limaniyara ako naye juru do nyogona kata se wakati mi na aw benuka ay facture kala aya sebe na aw tise ga sebe ninke ay expert don ñini ay comptable don ñini o ka sibeni ke aw ni ñogon ce ni tliniyay ni qur'an aya inde ka janga teme qur'an aya bela jinga no e ayatu deini o kuma juru ka gelene alislamo la sharia reba afoka gelya saddan li zari'a mungoso kasira da mawnye mo la ba fi ki kana ta maga yere kasoro mo ka juru bila parce que do be no alhamdulillah ni ala ye nafolo dima i kan ka mɔgɔw ka juru de sara fɔlɔ o de ye hakɛ yɛrɛ o de ɲininen du i fɛ i kan ka mɔgɔw ka juru de sara fɔlɔ yanni i ka taa magan i y'a faamu i komi n y'a f'i ye cogoya min na an bɛ wagati min na an ka hejiden caman ye mɔgɔ wɛrɛ de kɛra sababu ye k'e heji e yɛrɛ t'a nafolo sɔrɔ cogo dɔn ɔ juru dun b'e la ne nana fɔ karisa ayiwa juru bɛ ne la i ko k'i bɛ ne heji i tɛ ne ka juru sara a tigi tɛna a kun don o kɔrɔ o kuma e bɛna obligé ka taa magan mais sariya bɛ min ɲini fɛ i ka se i ka jurumantigiw ma i ka se i ka jurumantigiw ma i bɛ se ka juru minnu sara i fanga bɛ se min na min yɛrɛ fana ko k'a b'i bila ka taa magan a yɛrɛ fana bɛ se k'i dɛmɛ i ka juru minnu sara i b'olu sara o kuma i bɛ sɔrɔ k'a tɔ kɛ papier k'a kɛ fɛn ye k'a bila k'a fɔ a tigilamɔgɔ ye ni ala ye ɲuman ta ni ɲuman seginna o kuma n bɛna i ka juru sara n'o tɛ n'i sara makan hali ka juru t'i la mɛlɛkɛw b'i ni u b'a don kaso la fo ka taa se juru sarali ma o kuma ni juru ma sara fo ka taa se alikiyama jɔn don ma i ni bɛ to kaso la i ni bɛ to kaso la o kuma an b'an to hiji kibaruya la ka nin fɔ silamɛ bɛɛ lajɛlen ye hali adamaden n'a fatura yan'an ka jɔrɔ ayiwa a ka kasange ko la a sudon ko la yan'an ka jɔrɔ a ka saraka bɔ ko la an bɛ taa misiw san an bɛ dumunibaw tobi an k'an ka jɔrɔ a ka juruko de la adamaden su man ka don kaburu kɔnɔ fiyewu fo k'a sɔrɔ a ka juru de sara la o de la alakira tile la sallallahu alaihi wasallam a ka sahaba dɔ fatura u selilen sahaba in kan k'u b'a ta ka taa n'a ye ayiwa kaburu la min kɛ u nana k'u b'a ta u fanga ma s'a kɔrɔ mɔgɔ 2 ma s'a kɔrɔ mɔgɔ 4 ma s'a kɔrɔ mɔgɔ 10 ma s'a kɔrɔ u nana jɛ a la jama ma s'a kɔrɔ taara ɲɛfɔ alakira sallallahu alaihi wasallam alakira ala subhanahu wa ta'ala y'a da wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha ale ka kumakan bɛɛ lajɛlen a bɛ bɔ ala subhanahu wa ta'ala de yɔrɔ la ala ye wahyu ci a ma a ko ya rasulallah a ko nin cɛ min dalen filɛ nin a ko juru de b'a la n'a m'a ka juru sara
diɲɛ bɛɛ bi jala parce que cɛ in ka di Ala ye Ala t'a fɛ ka taa da kaburu kɔnɔ parce que a ni de bɛna don kaso la wala kira muso wele kana muso ɲininka muso ko tiɲɛ don k'ale ka furu nafolo tɔ de b'a la a m'o sara Ala kira ka sɔrɔ ka fɛɛrɛ tigɛ u ka sɔrɔ ka muso in ka furu nafolo tɔ di a ma u y'o d'a ma min kɛ n'o sarala min kɛ mɔgɔ fila ye su ta ka tɛmɛ n'a ye o kuma b'o cogoya la a hakili to juruko la ni maa n'a fatura a y'a ka juru de makara ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan mais an b'o ye an bɛ taa maa don kaburu la ka taa su don an seginni kana kuma an bɛ sɔrɔ ka ɲininkali kɛ jɔn ta b'a la a ta bɛ jɔn na silamɛ a y'a hakili to nin yɔrɔ la kosɛbɛ o kuma juru ka gɛlɛ o de la Lukumana y'a fɔ a den a ko ya bunayya iyyaka wad-dina Lukumana ko a den ma ko n den a ko juru to yen dɛ ni fɛn o fɛn se tɛ kana juru ta a ko juru min filɛ nin ye a ko hammul layli wa zillu nahari a ko n'i ye juru ta a ko juru n'a bɛ adamaden na a ko sufɛ hami jugu a ko tile fɛ ayiwa dɔgɔyalima don parce que sufɛ n'i y'i da k'i miiri karisa ka juru bɛ ne la a bɛ sunɔgɔ tigɛ ka bɔ i ɲɛ la i y'a faamu bon tile fɛnɛ fɛ n'i ka jurumantigi sigilen don yɔrɔ min na hali n'o y'a sɔrɔ e mago bɛ yen i tɛna se ka taa donc i kɛra mɔgɔnin ye o kuma Lukumana ye kangari da a den ye k'a kana juru ta o kuma adamaden hakili to juru la fɛn o fɛn n'a se t'i ye kana maganta wari hiji kana juru ta ayi kana juru ta fiyewu ni hiji ta se t'i ye dɔrɔn ayiwa Ala ma kɔnɔ Ala k'a se d'i ma i kana taa juru ta a y'a dabila mɔgɔ mɔgɔ ka baara don i ka hiji i da la k'a fɔ i ka hiji dulonnen don dɛ i ka hiji dulonnen don donc Ala k'an bɛɛ sababa ma Ala b'a fɔ an ye fɛnɛ min ba'di wasiyatin yusa biha aw daynin adamaden n'a fatura a k'a ka su ka kumakan a k'olu sɛgɛsɛgɛ ani juru minnu fɛnɛ b'a la a k'olu sɛgɛsɛgɛ o kuma silamɛw an ka ni kalanbulon in an bɛ taa ni kuma ye dɔɔni dɔɔni ka se ka faamuya di ayiwa alisilamɛw ma nin kɔni ni émission in bɛ passé n'Ala ye juma o juma yira an na 9TV jabaranin kan k'a ta ɲɛgɛn ɲɛ 15 la kanɲɛ 15 n'o ye 15 heures ye ni juma jiginna n'i y'i ka télé bila 9TV la dɔrɔn alhamdulillah i bɛ nin kalanbulon n'o ye madrasatu nurul huda ayiwa i bɛ nin émission i b'a sɔrɔ a dayɛlɛnnen don silamɛ bɛɛ lajɛlen ye khasatan nka kɛrɛnkɛrɛnya la o kuma maa minnu n'olu sɔgɔlen don an ka agence ba in na n'o ye agence nurul huda agence nuru al-huda ko nɔrɔ kanda an ka agence in a tɔgɔ ni agence si tɔgɔ tɛ kelen ye nɔrɔ b'a kan kanda fɛnɛ b'a kan wa tɔgɔ min fɛnɛ dara agence in na agence mɔgɔw fɛnɛ bɛ ka baara de kɛ n'o ye k'a ta an ka ɲɛmɔgɔba yɛrɛ la n'o ye madame Gite Aja Salimata k'a ta ale la ale bɛ ka baara kɛ n'o ye an ka alimamuw bɛ ka baara kɛ n'o ye an ka gidi bɛɛ lajɛlen bɛ ka baara kɛ nɔrɔ de kɔnɔ ani kanda kɔnɔ o kuma n'o bɔra yen an bɛna se an ka kalanbulon a sigiyɔrɔma 2nan ma o ye wasiyatul imam alimami Masire Baba Sila a yɛrɛ ka ladilikan min b'a bolo k'a lase silamɛw ma khasatan k'a lase hijidenw ma khasatan nurul huda mɔgɔw o de an b'a ɲini alisilamɛw fɛ u k'u hakili to hiji la hiji ye alisilamɛya o jɔsen 5nan de ye hiji ye hiji yɛrɛ fɛnɛ a man ka kɛ surprise ye hiji fɛnɛ mɔgɔ man ka kɛ diyagoya ye fo ne ka taa Maka k'a sɔrɔ Ala ma se d'i ma f'i k'a faamuya Allahu subhanahu wa ta'ala ma ja'ala Allahu fi dinikum min harajin Ala ma diinɛ in gɛlɛya dɛ parce que an yɛrɛ sirannen don bi an bɛ wagati min na magantalaw kabako don dɛ Ala ma diinɛ in gɛlɛya dɛ n'Ala ma hiji se d'i ma dɔrɔn alhamdulillah Ala ma kɔnɔ hiji ye weleli de ye tuma min na ni Nabila Ibrahima n'a ye alikaba jɔ a tilalen alikaba jɔli la a ko Ala ma a ko Ala ye n bila baara min na a ko n y'a kɛ n m'a fɛ i k'a minɛ n ye a ko nka Ala so jɔra dɛ a dun jɔra e batoli de kama ne ɲɛ tɛ mɔgɔ la Ala ko Nabila Ibrahima a ko mɔgɔw wele a ko weleli o ye e Nabila Ibrahima ka baara ye mɔgɔw kana o bɛ ne Ala subhanahu wa ta'ala bolo o kuma Nabila Ibrahima yɛlɛnna k'i jɔ jabal Abi Kubaysi kulu sanfɛ a ko aw adamadenw a ko inna Allah bana lakum baytan fa'ajibu a ko Ala ye batokɛ so jɔ aw ye wa a ye Ala jaabi o kuma n'Ala kɛlen don ka maa o maa da hiji kama i ye Nabila Ibrahima ka kumakan mɛn i ko labbayka Allahumma labbayka labbayka la sharika laka labbayk innal hamda
والنعمة لك والملك لا شريك لك وكما لبيك من فده وإتي سفيو فو الله سبحانه وتعالى أكا هيجي نغيا إما أكرا إي يربولو لنا فولي والما مغود بنا كسببه كيب لغتا مغا وكما لدلك مبامبولو أنغا أكلي سيجي هيجي يولي لدي أماني على فا على كامبلا جلين ويلي على كامبلا جلين ويلي منو ترى على كوكا هيجي على كامنه منو متافنا على كامبلا جلين فرا أيوا نينا هيجي تا جما على كام فراكا وكما يا المامي قال لدلكاي وكما أنغا كلامبلو أسيغيروما سبانا ويتاريخو دي تاريخو ويسلاميا أكا كوكروي أنيا فوي نبيلا إبراهيم الله بافاكو إذ يعرف إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم أقولكم أمنا نبي إبراهيم نبي الكعبة نبا كوكو بولو جو أسيبا سمان جو نيكا كوكو بولو جو أين دوين دي نيني على في أقول على نبارا منكي على كامل نيني على نين دين إسماعيل أيكا أنك مغفلاي منبو يردي الله سبحانه وتعالى ما okuma nabila ibrahima munu ye alikaba jo nabila ibrahima yo mogo doye anya fo anga tariku kono ngo alikaba joba ngo alikaba yi jogo tande ke aflene atana indilani ango mogo fola fola munu ye alikaba jo oye malaikatullahi alakam melekeo olu de folo ye ayo alikaba jo melekeo ka joli kofe anfa adama ale alikaba jo joli flanana an fa adaman kɔfɛ a denkɛ Sisa ale de kɛra mɔgɔ sabanan ye min ye alikaba jɔ nabila ibrahima de kɛra mɔgɔ naaninan ye min ye alikaba jɔ alisilamɛw nabila ibrahima ka jɔli kɔfɛ kabila dɔ fɛ ko amalikaw olu fana nana alikaba jɔ o kɔfɛ kuseyi o ye alakira mɔkɛ dɔ o y'a jɔ kureshi fana ye alikaba jɔ ka kɔn olu fila fana ye kabila dɔ bɛ arabu yɛrɛ bɔra kabila min na n'o ye juruhumu ye olu bɔra yamani kana sigi ismaila fɛ maga olu fana ye alikaba jɔ o kɛfɛ abdullahi ibn zubairi n'o ye sayidina abubakar mɔden ye o y'a jɔ jɔli 9nan na nka alikaba jɔli 10nan na o ye hajjaju ibn yusufi asakafi alikaba filɛ nin ye ale de ka jɔli la nin ye o kuma kabini hajjaju ye alikaba jɔ jɔli min na hali sisan a b'o jɔli kelen de la alisilamɛw o kuma ala k'an bɛ sababa ma alikaba ala k'a yeli ala k'a nɔgɔya an ma ala ka tawafu nɔgɔya ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ma ala ka hiji nɔgɔya ni silamɛ bɛɛ lajɛlen na o kuma Nef TV a directeur a n'a technicien a m'a bɛɛ lajɛlen fo ka dugawu k'u ye ala ka sijan ni kɛnɛ ani labanko ɲuman ala k'a da n'u ma parce que u bɛ nin baara in min na u bɛ barajiba de sɔrɔ a la parce que mɔgɔ man ka taa magan fiyewu f'i ka hiji cogoyaw bɛɛ lajɛlen dɔn o kuma ni mɔgɔ min hakili to nin émission in na ni ala sɔnna a ma maganta bɛ nɔgɔya i bolo a bɛ k'i bolo i b'a fɔ ko ji min o kuma an bɛ an ka ɲɛmɔgɔba yɛrɛ fɛnɛ fo n'o ye an ba ani an balimamuso n'o ye madame Gite Aja Salimata ayiwa jara an b'a fɔ k'a barikada an ka agence siège n'o ye Nurul Huda ye a bɛ quartier Mali de la ni mɔgɔ min sera quartier Mali misiri yɛrɛ da la n'i ye ɲininkali kɛ ko agence Nurul Huda bɛ min o bɛ an ka bureau b'a yir'i la ala k'an bɛɛ sababa ma an bɛ alimami yɛrɛ fɛnɛ fo n'o ye Abubakar Kale an b'an ka malimatu fo n'o ye Aja Adam Tarawele n'o ye madame Silla ye Tomokɔrɔbugu an b'a fo an b'an balimamuso fɛnɛ fo yan nɔ fo Faransi a cɛsirilen don n'o ye Aja y'a fo fana ye alhamdulillah san o san ani jamaba de bi bɔ Faransi ka o kunda agence Nurul Huda kan an n'u bi jɛ ka taa Magan o kuma an bɛ an balimamuso in fo yan nɔ fo Faransi ka mɔgɔ o mɔgɔ taara agence Nurul Huda fɛ Faransi hali sisan mɔgɔ camanba de nan'u tɔgɔ sɛbɛn y'a sababu la ka bɔ Faransi o kuma an bɛ dugawu k'u ye ala k'an n'u dɛmɛ an b'an balimakɛ fo n'o ye Sheikh Idris Konate an b'a fɔ k'a barikada an b'an balimakɛ fɛnɛ fɔ a n'an terikɛ n'an kanubaga n'o ye Sufi Mohamed Tarawele ayiwa Bangoni plateau la n'i sera ale fɛnɛ ma i ni agence Nurul Huda bɛ ɲɔgɔn ye an b'an balimakɛ fɛnɛ fɔ a n'an dɔgɔkɛ n'o ye Ustad Mohamed Awfu Sila ye fo yan nɔ fo Korofina Nord Mukadam Bakaramɔgɔ Sila fo yan fo Korofina Nord ani Mukadam Muhamadu Diallo fo yan fo Tomokɔrɔbugu an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u barikada an bɛ sanfili cɛ a n'a muso denmisɛnnin n'a maakɔrɔba an b'a bɛɛ lajɛlen fɔ sanfili ka foli kɔnɔna la an b'an balimamuso fɔ an'an ka malimatu n'o ye Aja Saminɛ Koyita an b'a fɔ ani Selikɛnɛ Kulubali alhamdulillah olu bɛɛ y'an ka hijidenw ye ɲinan an b'u fɛnɛ fɔ k'u barikada ani Sheikh Kader Jakite an b'a fɛnɛ fɔ k'a bɛɛ lajɛlen barikada
fo ya no fo siku amanga siku re fo no siku la sana kane ni mo min fana sira le masiku kaula ni ba fa kata maga bibla kana ayo agence Nurul Huda fa ma fo ka abarkada amedu ke ayo al-islamé bela jeleni alaka sijan kenan labangun alaka dama émission fana ya dabol la yini min kama ya rabbi alaka la yini fana alaka sabati ama fa rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له أنجز وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك.